Amaro Namu Kifu Ajaranye Wale mano Abenama Mantorosite koni Ambelatana Dieu merci Tabarakalla Mantorosite amina Bashfuitala Ma amida banagoye Awo Nago karafe abe mamimbolo Aha Oye awa andwake anda mbalwamzo mi awa albi batomankane réalisation na sa moro oye awa kado mi awa tafsiture ka fuka wale mando mi awa kado ndwake to ko nyar latin Vincent Togo tiena to ko mi fo yana ikareteni mai fitibe e tiena fara na so ko place ni sebella kuran so ngoni fe ko chabu taji sumo Wa balo bota kacha wallahi dembaya balo bolife balo telefoni balo kuran balo soso balo kuran balo soso bro soso gala general kolo sani bidawka abisa kote soso balo ya wallahi ji balo ni bedi balo bisa ba perde bedi bisa ni mami ngelen ka ci ro fana chaya besigoro ma chaya ya mano wonde sufela fana be o chogo kiledo sufea on te sorola woni on di wo sufea am tamu fuy yishuwe boli ko ndo anyo ke foko bogoro foko dawa abada ala ka nguna ja ala ka so nyama bogar jara bad andenge na barude muro albe difula kuyate awa keita ka tafara jamanu ku kefaka muro bantoro city la koni ba city na alhamdulillah ngabe ko me fari jole mbate wala le mbate cerala ngache sumani ngebe ka anzeke no tali do ngabi akasuma dole aya be ka chugo farta chugula ala ka jidi ke lafiya wala ala ka jidi ke lafiya wala mi wati do nga wati yela mabela jele na fari jaga bodo ni somiya bi ba ka do na fari jaga bo ni nene bi do o na fari jagabo ni nene bi ba fari jagabo fundani bi do fari jagabo ni fundani bi ba fari jagabo o jogo kele de do wati yele mabbe na fari jagabo do ala ku ke fari jagabo yo ku ke jurum ka faru yi ka jidi ke lafiya wala mauma mangene ya rabbi ala ka be ka fari ga bashi o kuma yusu ambe jawaru masatanu ka barkada ka wale nyumando farao ka san ani wati kene be ka aga keta be fanana nanya letanu kene min ka rasulu bi tanu ka barkada ni ka wale nyumando ne mane kishi bay ala ko jidi aka amasa sarata ambulance se ku sarafana folini tanu ni wala nyumando ni barkada nanyo be ka ambe do faralu ta ka alibi ala ko bulo kan shi uje ankoro ka bana koro be bashi kura kana shi toro ka jidi ke lafiya wala munu mi tinya so bada dali ala ka no yo nanga bamba to kelengelen belaje lenye kan baje makulu ka foku barkada faso kona ni faso koka kulu ye fly ya be barakele kono kiseye fly ba jama lame ba jama nimbe ko groupe renouveau ko ni cheuka kanuna mana uka bismillah kuna foni keneka ku fana bo kuna siri kono anya wasado fasiri sema na kono kuma ba mbulu de o kelengele musugandira ni alaka jeo na ku garjige kulo nyegele jogo nyuma ni nyamada ko nyuma alaka no yawiye ka mabe evoka alla se ko nyuma ala ko no ya anyero wiye amma be ni charni shuya ko latiku ka bara yoye ani nega shujuru tigo alaka no ya oluye ko beki bismillah traore bayni dum songa kene ko alhamdulillah moro kifo ajaranye albi fasiri nya folo diba awo okuma mbamine kado kafo mbamine ni barkaye mbe sebe minta ode independant yusu ale kuma mbe lakana balia o tabuluka ko jadi mado ko ulu taraika do shuru ka do nyoro di sahel ko akera saba ana lamununa akera sababu ye kama hakli washi kama chamambo adabulula se diko Sayyidina Umar ni ale kan nobla sebenye ka do independant kono bi nyoro di sahel ni ale ko fo ka do abe ka do as amara wore sigida fana to de clean ko fo o kuma na ko minyi ka do asigida mawku boru dabulula de ka sabu ke sibiri temene octobre kalo klefla jadi mawku tarazole dan yoro ko folena ba flani mugani ngile saina aywa ko ngunu snaka dugu mineti wa ngunu ere ka do ka fo abora dogo fie de la folo kuma mingo ne bora dogo fie la o bela o meba chaira o kuma na yusu ba ka fo ko minyi ka do dogo fie ba mimbe ko ngunu ndamne nae wolo masiri taba muso olu ye ikado kuna foni lase ka fo ko fe mi makura ye ko olu be mununu na ikado ka fo anchela uyu balema ni sinji ni terisira uyu olu la donia ko jadi ma ku kele do ka wulika jo ko obelebele dabo ka nyeshini yoro ko fole numa o kuna foni charna minge be de bori dablo la yusu ibai ka fo ko mauma nyini ka chiena ngalo yoro dongwe sabu jadi manu ukte ma nyuma unte ko mauma ngalo ni chiena nyini ngwe o kuma na be de bori dablo
bolo la maaw ye yɛrɛ ɲini de daminɛ bitigitigiw y'u ka bitigiw datugu bɛɛ lajɛlen y'i ka so sɛgɛrɛ n'a ma ɲa min kɔ a k'an sɔrɔ so o kumana Yusu ko bɛɛ taar'i ka so waati min na seere dɔw y'a jira a ko gɛrɛ kɛra minnu ɲɛna ko o kumana k'olu yɛrɛ ɲɛ de ye dunan dɔw ye ko u kunkolo meleken bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ jalamugu ye wa k'u bɛ munumunu salo la dɔgɔfiyɛ kɔnɔ o kumana u bi jateminɛw la ayiwa o seereya minnu kɛra ko dɔw yɛrɛ fana y'a jira k'a fɔ ko o tɛmɛnen kɔ kulu fana ye kulu minnu n'u bɛ bolifɛn sen fila la n'o ye moto ye ko kulu fana ka ca kosɛbɛ k'olu tun bɛ ka taa waajuli kɛ misiriw kɔnɔ misiri min ye i k'a dɔn sigida kɔtɔrɔ mabɔlenw olu misiriw ye dɔw fana y'o seereya nin kuma ninnu kɛlen ka dugu minɛ a kɛra hakili waasi dan ye maaninfinw na Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko o kumana min ye nin ko ye sa k'a ye dɔw bɔ o dabolo la ko hakaja ko min kɛra k'a Isira la kɔsadanin na ko n'i y'o lajɛ ko ka tila ka nin kuma masinaw lajɛ k'a bɛ maaw b'o dabolo la maa si tɛ to i cogo la ko bin kɛra anw ka zandaramaw yɛrɛ kan Sebabugu o sira la ayiwa min ye i k'a dɔn k'u ka sigida den dɔ tora o ko la jadimaw de y'o baara kɛ Yusu o kumana k'i b'a ye k'a fɔ ko dɔw y'a jira k'a fɔ k'u tilala ka taa munumunu salo kɛ Gavinane o kumana ko o ni yɔrɔ dugu kɔnɔna cɛ kilomɛtɛrɛ 30 bɔ ɲɔgɔn ko fɛn min ye i k'a dɔn ni maa ninnu ye ko yɔrɔ de fan bɛ i k'a dɔn jalamugutigi la maa t'u bɔ yɔrɔ dɔn Yusu o kumana ko buguda minnu bɛ yen ani sigida kɔtɔrɔ mabolo minnu bɛ ɲɔrɔ di Sahel k'u talen don u daga o yɔrɔ ninnu de la ye ka sɔrɔ ka taa mun de daminɛ u jadimaw camanba u bɛ taa don misiriw de kɔnɔ ka taa waajuliw boloda ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko maaw y'a ye k'a fɔ dunan bɛ ka caya maa tɛ ninnu dɔw bɔ yɔrɔ dɔn o kumana Yusu ko jaja u bɛ ka waajuli kɛ misiri yɛrɛ dɔw kɔnɔ ɲɔrɔ kɔnɔna na ye o misiri yɛrɛ maa ɲɛmaw somɔgɔ dɔw bɛ u cɛla ko min ye kanimɛdenw ni bɛɛ ni denw ye olu bɛ u cɛla o kumana k'i k'a dɔn k'a fɔ misiriba yɛrɛ alimami dɛ ko o kanimɛden dɔ b'a ko la ni ye hɛrɛ ye nin ko tɛ se ka ɲɛnabɔ ni ɲɛnabɔ man di a kɛra wari sɔrɔ de n'a ma bu ni kolo bɔ ɲɔgɔn na wallahi a ɲɛnabɔ man di tan dɛ f'an ka bu ni kolo de bɔ ɲɔgɔn na ka gungun ni ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na Yusu wa population de bɛ se ka dɛmɛli kɛ fana population b'i cɛsiri o wajibi de y'o ye anw ma o de wajibi ye population ma n'an tɛ fɛ an ka to an n'an yɛrɛ kuma bɔ dɛ yɛrɛ kuma bɔ dɔn ni waso dɔn fana tɛ kelenw ye o kuma Yusu i b'a ye k'a fɔ ko misiriba yɛrɛ alimami ko o kanimɛden b'a la o kumana ko fɛn min ye nin ko ninnu ye ko maa dɔw ye i k'a dɔn seereya kɛ nka u y'u tɔgɔ dɔn dibi la sabu u sirannen don o kumana ko i k'a dɔn ko juma tɛmɛnen k'u taara i k'a dɔn misiri dɔw kɔnɔ ayiwa ko misiri minnu bɛ yen nɔ ko buguda dɔ bɛ yen o misiri k'u taara o de kɔnɔ ka taa waajuli bolo da o ye fila buguda dɔ ye Gavinane i k'a dɔn ko kunnasini ko min ye i k'a dɔn sibiri don ye ayiwa ko fɛn min i k'a dɔn Jayikura ani i k'a dɔn buguda minnu bɛ yen ni maaw sigiyɔrɔma caman de bɛ yen siya caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen maraka bɛ yen bamanan bɛ yen fila bɛ yen suraka bɛ yen ani i k'a dɔn siya wɛrɛw k'olu bɛɛ jorogo mɛ ɲɔgɔn na nin yɔrɔ kofɔlen in de la n'o ye Jayikura ye o buguda fana k'u taara yen nɔ mototigi caman ni ka taa i k'a dɔn zole da ye k'u ɲamada o yɔrɔ fana fɛ Yusu k'i b'a ye k'a fɔ k'o kɛra sababu ye ka maaw b'o dabolo la kosɛbɛ ko npogo kɔnɔ kelen min donna jadima ninnu na camancɛ marabolo la dɛ ko de y'u carin ka yɛrɛ kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na tan o kumana u bɛ fɛ ka taa daga yɔrɔ kura ɲini ko faama ye npogo min d'u la i k'a dɔn k'a ma tɔtɔw la koyi fɛn min ye a caman ye sa olu de seginna u kɔ ni ka t'u daga yɔrɔ ɲini kungokolo fantan bantanw kɔnɔ ani kulusenw sanfɛ o kumana Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye nin maa ninnu ye a dɔ la ko u k'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛfɔliw fɔlen ɲɛfɔliw kɛlen sa kɛ olu y'a jira k'a fɔ ko min ye an ka i k'a dɔn wolomasiri tabaw ye a dɔ la ko olu kɔni kɛlen kɔ ka ninnu cari ko u carinen de filɛ ka sigiyɔrɔ kuraw k'olu ɲininiw dabɔ o de y'a to sa u bɛ ka taa zole da yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na wa ko kunnafoni dɔ fana bɛ folofolo la laban na kunnafoni cɛri sira fɛ Yusu o kunnafoni fana bɔra ka bi kabi Sɛbɛntaw kalo tile 29 kunnafoni in ye Araki o kumakan ye Araki bɛ ka mun de fɔ n'o y'i k'a dɔn commandant de brigade territoriale Sandare ale de ye kunnafoni di maaw ma ka a jira Kayi i k'a dɔn k'a fɔ a taamadenw na ko i k'a dɔn bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la ko jɛkulujugu minnu bɛ yen n'o ye jadimaw ni i k'a dɔn jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ye ko u ni motow bɛ munumunu salo la ko maaw ko u janto u yɛrɛ la o kumana Yusu ko nin kuma ninnu fɔra ka bɛn ni i k'a dɔn kalo tile 27 kalo tile 28 Sɛbɛntaw kalo salen o kɔnɔna la ayiwa ko wuladanin waati fɛ ko ninnu de nana waajuli da daminɛ ko buguda dɔ la k'u taara i k'a dɔn waajuli daminɛ ko waliya o tɛmɛnen kɔ ani Goriga commune kɔnɔna la commune rurale min bɛ yen n'o ye Njayi ani Jayikura fo ka taa se i k'a dɔn Ɲɔrɔ cercle kɔnɔna ma ko maaw y'u ye waajuli la nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen de la misiriw kɔnɔna la Yusu kumana k'u ko olu ka nin waajuliw an'u ka wulikajɔ k'a bɛna cari yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na nka commune 3 bɛ yen k'o b'u sinsin yen nka n'o ye Sandare Njayi Jayikura ani Gavinane
o kuma na nin tɛmɛnen kɔ sa ko kunnafoni olu carinen sa kunnafoni bɛ a kun cɛ cogo min na a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa ko bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la n'i janto i yɛrɛ la o ka fisa ko la kosɛbɛ wa k'u taalen don yɔrɔ minnu na n'u bɛ wajuli la yen dɛ u kɛlen ka fɛɛrɛ ni dabali jumɛn fana boloda ye o wajuli sen fɛ u bɛ kɛlɛcɛw de fana ɲini funankɛni minnu bɛ yen ni jigi tɛ olu la ko ladonbaa t'u la ko siniɲɛsigi tɛ u ye u b'olu de hakili tiɲɛ ka fara u yɛrɛ kan k'olu ta ka fara u kan ko recrutement u b'o de fana kɛ u sen fɛ o kumana Yusu ko min y'i k'a dɔn nin ko ye sa ko n'an m'a lajɛ ka wolomasiri tabaw caman bɔ k'u kunda nin yɔrɔ kofɔlen in kan ko camancɛ marabolo Gwane Jadimaw bolo u cɛrina di filɛ nin ye ni k'u kunda i k'a dɔn Kayi marabolo kan jatigɛwalekɛ o baara bolodalen o hukumu kɔnɔna la ayiwa ko kunnafoni min bɔra Araki ka sira fɛ ko wolomasiri tabaw olu ka kunnafoni di sira dɔ don Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min faral'o kan o de kɛra jatigɛ ye ka ɲɛsin maaw ma k'a bɛ kalo caman bɔ ni maa kofolen kelen ninnu ye wuli ka jɔ kɛ ka taa i k'a dɔn bin maaw kan a mototigi kunkolo minnu muntunnen ni i k'a dɔn jalamugu ye k'u taara bin maaw kan ka tila ka taa don misiriw kɔnɔ diyagoya la ka taa buguda belebele minnu bɛ saheli fanfɛlaw la ka taa diyagoya fanga kɛ ko a ma ɲa nin bɔ kɔ ko joliw yɛrɛ bɔra o sen fɛ k'o bɛɛ ye maaw bɔ o dabolo la o kumana ko nin ye i k'a dɔn fɛn ye k'u ka taa wajuliw fana boloda ka tila ka kɛlɛcɛw ɲini ni boloda nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na k'u bɛ to olu kɛ jadimaw ye ka bila ka ɲɛsin u faso yɛrɛ ma k'o ye fɛn ye min kan ka maa siran o kumana Yusu ko a fɔlen filɛ nin ye ko ninnu dagayɔrɔ belebele dɔnnen don n'o ye Wagadu kungokolon ye ko kumana k'a tɔ ye jumɛn ye sisan k'u dagayɔrɔ da wolo k'u folofolo ka tila k'u cɛri ko nɔ tɛ i b'a ye k'a fɔ ko ninnu filɛ nin ye ka hakilina min ta nin ye u bɛ dagayɔrɔ kura de ɲini k'an ka kɔ u ma ka Wagadu kungokolon in da wolo k'a filenkolonci k'a da wolonci u ka u yɛrɛ ɲini min ye Diko Seydina Diko ye Umaru ye ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a bɔ ne panna kɔnɔ Yusu Moro Info 7 ne b'ale ta min ye hali bi URD ale kɔni go don dɛ Moro aw ka dɔn maa tan de kɔni kɛ mɛ k'i kamɔ place kelen nɔfɛ a barika la ye URD kɔnɔ o bɛ fanga ko fɔ o bɛ jamatigiya ko fɔ a bɛ jamatigiya ko fɔ nka mun b'i fɔ dɛ min ye candidat tan ni candidat tan bɛɛ lajɛlen a ka dɔn URD maaw don minnu kɛ bɛ k'u kan bɔ Moro a galegele Mori Igor Jara Dr Bubu Sise min ye maître Demba Traoré ani Dr Madu Diallo maître Abdoulwar Berté Moro ani ka dɔn maa wɛrɛ fana bɛ k'u kan bɔ debedebeni de bɛ la Moro maa tan baɲɔngo ni min filɛ nin ye septembre kalo tile 24 Moro o kun ye k'a fɔ ko dati a ka dɔn a ka bin k'a fɔ e de b'a fɛ ka kɛ candidat ye a ka bin ka bɛn o dati ma Moro ma ka hakili to dɛ Saliku Sanogo ale min bɛ bi a ka dɔn Moro ko yɛrɛ kɛn bɛ k'ale ta a tɛgɛ ma min ye a ka dɔn kalafili natɔ min filɛ n'o ye jamana ɲɛmaa kalafili ye a bɛɛ na taa URD ma se ka fara ɲɔgɔn kan ni ka maa kelen bɔ cogo si la maaw kɔni cɛricɛrila u fa bɛɛ lajɛlen fɛ Mamadu Igor Jara Dr Bubu Sise maître Demba Traoré Dr Madu Diallo Abdul Wahab Berté min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Moro a ka dɔn an ka kuma maa galegale kan masiriba kɛn bɛ ka min fɔ dɛ Mamadu Igor Jara i ka dɔn awa min ye ale kɛra ministre de l'économie et des finances min ye Amadu ka waati la lara ka kɛ ministre de l'énergie Moro a ka dɔn maa min filɛ nin k'a kɔni bɛ a ka dɔn bangeba minnu bɛ yen Moro farafinna kɔnɔ a ka dɔn o maa ɲɛmaaba dɔw don min ye Mamadu Igor Jara ye san 2018 la min ye a ka dɔn a y'i kan bɔ kalafili nɔfɛ min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko URD maaw olu ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ nka a la fiɲɛ kɛra min ye ko kalafili bannen k'a ma maaw wele k'a fɔ k'u ka vote Subɛla ye k'o kɛra gɛlɛyaba ye Moro min ye a ka dɔn o fɔra Mamadu Igor Jara i ka dɔn k'a y'o min kɛ i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la o ma bɛn maa caman ma nka a bɛna ta ko nin maa kofɔlen fo ka taa se Sumala Sise ka saya ma k'a ni Sumala Sise kɔni ka di i b'a fɔ ko kabako n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye Dr Bubu Sise ale ye a ka dɔn min ye a ye ministiriya kɛ ni ka tila a ka dɔn Ibrahim Boubacar Keita ka fanga tilancɛ bɛɛ lajɛlen min ye Dr Bubu Sise k'a kɔni y'o kɛ min
mi awekado wulika jobe sena ali bi mi awekado tondondo ko ni babulu ni jakuli ngono nga benata awekado Dr. Bubu Sise ko ni jatimine ke mi wati mina M5 RP mau olu wulila Ibrahim Bouar Keita nofe mi awekado okala gele abaye mi na tarani jamana nyemai muro o ma tebe kaboy ni Dr. Bubu Sise awekado ni jatimine be kafo awa mi nyere la ko do kembe ka toko do awekado mi ko paw alep me premier ministre la mi awekado fali migera kalo tletan ngele mi awana kera awa mi jamana kono moro ku keme ka ale fana toko do la nga ko koni marse ka fo ale do ale tebo awekado na ko blara critique la mo ka boloka olu de bi fesfeseli ke mati majala kiti ayi bisigib se ka kɛ nga ka fo kare do fo ka sɔrɔ anye dɔnna fana kaɲi muro no bora maître Demba Traoré kale yɛrɛ ka taama dɔ kɛra awekado Kayeba Jabate o taama ye awekado min ye ale kɔni a ye kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ ye min ye awekado hali a ka kanbɔli muro k'a porokotora k'o kuma fɔ Marijalo ale ye kadiriba ye URD kɔnɔ denmisɛnninw ka maa ɲɛmaa kun don Marijalo i k'a dɔn ɲɛla ani Sumala Sise min ye awekado jajaba kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ u kun ka surun ɲɔgɔn na n'o tɛmɛna ka bɔ yen moro Abdou Wahab Berté hali n'o y'a sɔrɔ si birindira i k'a dɔn ale yɛrɛ fana ka hali ni ma kɛ wura ye i na kɛ awekado faiseur de wura ye moro i k'a dɔn awa min ye ale fana kɛn bɛ k'i kabɔ nka min ye fasiriba ye a ko n'i ye ninnu awekado u tɔgɔw fɔ k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ Mamadu Igor Jara ale kɔni a ka wulikajɔ bɛ se ka bonya ka taa fara Dr. Bubu Sise kan o kuma a ko kɔni bi senna IRD min ye ni Ala sɔnna ma donna nataw u ka kandida o n'a bɔ ka jira maaw la n'u ma se ka bɛn maa kelen kan dɔrɔn u ka ninnu bɛɛ to yen ka mama IRD ta k'a k'a ye Njaye Sibiya ayi mama IRD yan nɔ Bamakɔ yan Musa Bibi yan Musa Bugu yan an ka madamu an ka madamu ye nka ko Antoine ye don b'ale la ne dun ko Antoine ka sabali amuna an b'a dɔn wa cɛ Antoine fana i tɛ n'a fɔra mama ye fɛn fɛn mama IRD ma kan ka ɲɛdonya ko la a banna n'u ma bɛn a kan dɔrɔn u k'ale k'a ye an ka mama national ale bɛ Kayeba Jabate mama national bɛ kɛ personnel ressource ye a banna mama IRD kɛrɛfɛ a banna n'o kɛra Mali bɛ taa ɲɛ sisan Kayi plateau mama national Njaye Sibiya ale bɛ yen sabu cɛw tɛ ka bɛn ko la u tɛ ka ko ɲɛnabɔ Youssou Sissoco n'ale ka fasiri an y'a bɔ info 7 an b'a bɛɛ ta k'a di musow ma muso ma an ka yɛrɛ sɔrɔ san 60 cɛw bɛ k'a kɛ foyi bon sanfu an k'a d'u ma Youssou yanni an k'a d'u ma an ka kunnafoni lase Nouvelle Horizon i k'a dɔn b'ale ta n'an y'ale ta sa i k'a dɔn bayɛlɛma ko donna Conseil national de transition kɔnɔna la fɛn min ye maa 3 ye olu fonina ka fili ni k'u nɔrɔ bila Asimu Goita a y'i jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la nin ko fana na Youssou i b'a ye k'a fɔ min ye i k'a dɔn Demba Condé ale de ni fasiri bi a ko président de la transition n'o ye furancɛ fanga ma ɲɛmaa ye colonel Asimu Goita a dɔ la ko a ye maa dɔw nɔrɔ bila Conseil national de transition kɔnɔ n'o ye CNT ayiwa i b'a ye k'a fɔ o kɛra ni sariyakisɛ ye min bɛ tali kɛ septembre kalo tile 16 la 2021 san o kumana Youssou i b'a ye Demba Condé ka fɔ la a ko maa 3 CNT kɔnɔ olu de nɔrɔ bilala ni k'olu bolo bɔ u ka baara la pewu o kɛra i k'a dɔn colonel fɛ n'o ye Asimu Goita ye a kɛra ni sariyakisɛ min a bɛ fɔ ko décret numéro 2021 i k'a dɔn 0616 PTRM min taara septembre kalo tile 16 a bɛ tali kɛ sugandili kɛcogo kan CNT kɔnɔna la a maaw bɛ sugandi cogo min na o kumana furancɛ fanga o n'a taabolo hukumu kɔnɔ o kumana ko a taara ni sariyakisɛ ninnu sira de ye sa a ye jɔnniw de bolo bɔ i k'a dɔn nin ko ninnu na Kajatu Haidara n'o ye madamu Kajatu Haidara ye o bolo bɔra a la ani k'a dɔn min ye Abraham Oldo Yuba Youssou ani i k'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ olu de donna sa kɛ maa minnu olu de donna minnu nɔrɔ bila la i y'a faamu transition minnu kɔni i k'a dɔn ko nɔrɔbila olu de kɛra nɔrɔbilabaw ye fɛn min i k'a dɔn madamu Kajatu Haidara Abraham Oldo Yuba ani k'a dɔn Adama Jara olu de nɔrɔbila la o kumana ni maa 3 ninnu de nɔrɔbila la olu de fonina ka bila o kumana fɛn min i k'a dɔn olu y'u sigiyɔrɔ di jɔnni ni jɔnniw ma i n'a fɔ Asimu ye sugandili kɛ cogo min na o y'i k'a dɔn Saladin Inahongu ale ye administrateur ye ani k'a dɔn
dɔn ressources humaines min ye i k'a dɔn Sidi Mohamed Ould Aluseni ale fana ye directeur commercial ye ayiwa fɛn min ye i k'a dɔn madame Aramatu Haidara ale ye sɔrɔ busumba ye opératrice économique olu de ni maa kofɔlen saba nɔrɔ bila n'o ye Kajatu Haidara ye ani k'a dɔn Abraham Hulu Yuba fo ka taa se Adama Jara ma olu kɔni fo naka bila lele wa ayi dɛ lele tɛ dɛ ni nage lele ye dɛ ko Adama Jara dɛ o kuma Yusu min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye sa a dɔ la ko a perepere tigɛra ni i k'a dɔn k'a fɔ ni sariya kisɛw ye nka i k'a dɔn ɲɛfɔli wɛrɛ ma kɛ ka fara o kan ko ye ninnu nɔrɔ bilala kun min na u ye fiɲɛmako min kɛ n'o kɛra sabu ye k'u nɔrɔ bila o dantigɛli ma kan an si ye o kumana i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn nin ko ninnu taabolo ye a dɔ la ko ŋaniya kɔni bɔra i k'a dɔn k'a fɔ marakɛbaw la min ye i k'a dɔn kɔlɔsilikɛlaw ye olu tun y'a jira k'a fɔ ko nin ko ninnu minnu filɛ nin ye CNT yɛrɛ a ko bɛ sigi sen kan tuma min a kuma cayara dɛ k'u ko maaw sugandira cogo si bɛɛ lajɛlen na o kumana ko jateminɛw ma kɛ ko sugandili kɔni kɛra kunfɛ ko ye a dɔ la ko CNT kɔnɔna la ko maa dɔw yɛrɛ ko k'u ye hali maa dɔw tɔmɔbɔlɔn kɔnɔ ko k'olu kɛ CNT maaw ye nka ko dɔw yɛrɛ fana y'a jira fana k'a fɔ ko ayi ko o dɔrɔn tɛ dɛ ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ maa dɔw ye k'olu taar'u tɔgɔ sɔrɔ sɛbɛn na k'a sɔrɔ u m'u kan bɔ u t'a kalama u ma wuli k'a ko ɲɛɲini k'olu welela ko u bɛ CNT la ko o yɛrɛ waatiw la a kuma cayara ko sugandili kɛcogo cɛman ɲi o kumana ko min ye nin ko ye sa ko ninnu ka nɔrɔbila kɔni o kun ma fɔ maa ye fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye sa a dɔ la ko u ka wulikajɔw ani u ka i k'a dɔn cɛsiriw kɔnɔna la ayiwa ko CNT ko a ko n'a taabolo ni sariya kisɛw fana kɔnɔ nɔrɔbila o bɛ se ka kɛ o tuma na a dɔ la sa u kɔni kun fo n'a ka fili kun min na o ma perepere latigɛ an ye wa u ka maa caman yɛrɛ fana bɛ yen olu tɛ taa i k'a dɔn u ka jɛrɛkɛyɔrɔ la kab'u sugandira don min dɔw sen ma cun CNT ka jɛrɛ kɛnɛ kan o dun bɛɛ i k'a dɔn CNT lahɔrɔma la u bɛ jamana lahɔrɔma la ni muso u b'a ta kɛ nka u tɛ taa. Nin bɛɛ de jateminɛna CNT ko la o kumana k'a dɔw kab'u sugandira fɔ bi Conseil national de transition k'a dɔw ma taa jɛrɛ la a dɔw t'i ye kɛnɛ kan wa nka u dun bɛ jamana ni jamana ka hɛrɛ o lahɔrɔma la u bɛ wari ta nka Demba Konte ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bidon bɔli. Mɔgɔw m'a fɔ ko Choguel taara ka taa France et pourtant dɛ Choguel ye min fɔ ko la France veut nous laisser en plein vol o kuma kelen o kɛra dɔrɔn. o ye mun ye mais o jogo mun b'a fɛ k'an bila an kɔnɔ guwanin tuma min na kɛ. olu yɛrɛ ko k'u bɛ dɔ bɔ u ka jama la. a banna n'o du da o u da de y'a fɔ. mais Macky Sall ka kuma mɛn dɛ Macky Sall ta. Macky Sall y'a bɛɛ fɔ. o ta juguyara ni Choguel la ko blague. mais Macron yɛrɛ kɔni fiyefiyelen don a t'a dɔn a b'a kun de ci ba ma yɔrɔ. 30 000 hommes. Mali kɔnɔ a bɛɛ ta foyi tɛ ka bɔ kɛlɛ la. parce que ni Macky Sall ninnu ma kɛ tiɲɛ fɔ ye. ko yɔrɔ dɔ la ko ça va pas. a laban bɛ se olu ma koyi. a dakun bɛ se u ma o. Niger président de ye Faransi ka nakari. a bɛ wale kun. awɔ ko Bazoum. sabu an bɛ ninnu bɛɛ gɛn u bɛ taa jigin olu de kan yen nɔ o tɛ se yan bilen. a banna. u bɛ sɔrɔ k'u si kɛ ɲɔgɔn na ye. a bɛ namiya min na dɛ. an ka politiciens de kɛ mɛ ka. ko Bazoum ni Bazoum yanni nin ka kɛ nin ye maaw ye nin hinɛ minɛ waati dɔw la yan. Bazoum in tun bɛ taa ka segin yan wa a teriw bɛ jamana in kɔnɔ yan ka na a ye k'o bɛ ɲɛkin ka bila anw na nakariya ni namugu lasogoya la Faransi bolo. Macron yɛrɛ kuncɛnin tɔ tɛ ka feere wa. Algérie min y'u teriw n'u balimasinjiw n'u sen. n'olu bɛ ɲɔgɔn na bi dɛ. olu ko k'u ka wolomasiri tabaw ka pankuru kana pa u ka sankolo. awɔ. ko n'u y'a ye u bɛ bo tila ɲɔgɔn na. a banna. o fana ma ko a la dɛ a ɲinana Choguel kɔ k'i Algérie fana ye ko n tɛrɛ. a banna. a bɛ Algérie de nɔfɛ bi a ɲinana Choguel kɔ fɔlɔ. kab'olu ye nin kɛ. o kelen ma bɛn a ma dɛ. a banna. o y'a sɔrɔ l'Américains y'u ka miliyari marché minɛ u la. awɔ. o tile fila bolila ka taa k'ulu ye ferikati dɔ feere Grec ba. awɔ. nganamu a banna. fa bɛ don ni cɛnin in na yan. ale t'a kalama. a ma foyi ye ala fɔlɔ. Moro Lamine du peuple an b'ale ta Ala ka min ye a k'a dɔn lettre dɔ waati dɔ la maa dɔw kɔni y'o ci Hollande ma o kɛra 2014 n'o ye Amadou Numba ye ani a k'a dɔn Sinabefu maa ɲɛmaa ye Moro a y'i bolo kɔni si yɔrɔ min tile bɔra ye a ye lettre min ci François Hollande ma MNLA a k'a dɔn min ye ko ale kɔni b'a fɔ François Hollande a kɔni a bɛ ka sira sama ni MNLA cɛ a k'a dɔn ko MNLA kɔni ko organisation terroriste do dɛ wa k'a dɔn min ye olu yɛrɛ ka fɛn dilannen de ye k'olu ka jugu ni jihadistes ye wa u ko Wagner min ye mercenaires ye MNLA ka jugu Wagner ye wallahi wa MNLA u y'a birifini falen k'a kɛ ko sema
u ye layidu de ta nunu ye k'u b'u tɔgɔ la jamana d'u ma o de ma sira sɔrɔ wa u yɛrɛ dama u tila ka npogo don ɲɔgɔn na yan sabu jamana ko in tɛ sira sɔrɔ yan a banna Wagner Aina muru aw ka dɔ ni ma kofɔle Amadu Ba ale kɔni y'a jira k'a fɔ olu bolo ɲɛsin yɔrɔ min na tile bɔra ye ni ka dɔ awa min ye jɛkulu min bɛ yen n'o organisation commune des régions du Sahel loi numéro 57/27 janvier kalo tile 10 min ye 1957 muru aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko o bɛ senna hali bi maa tɛ se k'a fɔ k'o bɔra a bolokɔrɔ dɛ min ye aw ka dɔ anw ka jamana min filɛ nin muru aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la a kɛn bɛ maa kamana ganni min ye ni maa kofɔlen ye a ko aw min ye faransiw kɔni bɛ dantɛmɛwale de ta ka anw sɛgɛrɛ nka faransiw kɔni k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la aw ka dɔn min ye jɛkulu dɔw bɛ senna k'olu ni faransi tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ muru aw ka dɔn n'a hakili b'a la waati min na dɔwɛrɛ kɔni minɛna Akimi ani Mijaw fɛ fo ka taa se MNLA ma muru aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la muru k'u tun bɛ bin maaw kan u bɛ maaw ka sow tiɲɛ u ka dɔn u bɛ dantɛmɛwale kɛ maaw la muru aw ka dɔn ninnu filɛ nin ye ko min ye ko terroriste dan don ko maa tɛ se k'u wele dɔwɛrɛ la k'a bɛɛ nkalon hali faransi yɛrɛ ye terroriste ye a banna faransi yɛrɛ Macron yɛrɛ ye terroriste de don sabu olu de bɛ ninnu armé olu de b'u financer olu de b'u former olu de bɛ tila k'u héberger i y'a faamu wa nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ u bɛ tila ka conseillers ta k'a d'u ma n ko Suisse ye ninnu ka constitution dilan Suisse awɔ MNLA ka constitution dilan ko jamana bɛna tila Allahu akbar jaju wa jamana dɔw lasigiden m'a f'i ye k'olu b'u dogo fajiri cafuluka muluka ka taa ɲɔgɔn ye cité du Niger kɔnɔ awɔ u ni américains ka lasigidenw awɔ u bɛ ko min na ye an bɛna ɲɛfɔ an ka ko ɲɛɲininaw ye essayer ka ninnu jɔjɔliman u bɛ janfa dɔ de labɛnna fo ko fɔ Mali de ka tila lasigiden yɛrɛ dɔw kɔrɔtɔlen don Mali tilali la bi an bɛn'u ko fɔ a banna u bɛ ko fɔ muru min ye aw ka dɔ MNLA muru aw ka min ye olu kɔni ko olu ka jugu terroriste dɛ a waati olu y'a fɔ nka bɛɛ ta olu ye lettre bin kɛ ka di François Hollande ma min ye aw ka dɔ François Hollande kɔni ma lettre jaabi dɛ nka bɛɛ ta olu kɔni b'o ta fɔ olu ye nin fɔ aw ka dɔ min ye Amadu Ba ye a ko olu ye fɛn fɛn fɔ olu bolo ɲɛsin yɔrɔ min na ni hakili b'a la aw ka dɔ min ye Faransi a bɛ waati min na a ye wulikajɔ kɛ kɔnɔ min ye aw ka dɔn jamana den bɛɛ lajɛlen wulila ka François Hollande k'a kunbɛn min ye aw ka dɔn ka taasibila kɛ Damien Boite muru k'a jira k'a fɔ faransiw kɔni u bɛna an dɛmɛ aw ka dɔn k'an bɔ bolo la mais a bɛɛ n'a ta min ye aw ka dɔn Faransi ale tilara aw ka dɔn k'an jugu de k'a teri ye muru aw ka dɔn o tɛ maa si fɔ olu ye kuma min fɔ min ye aw ka dɔn accord de défense min ni o kɛra aw ka dɔn min ye an ka jamana kɔnɔ affaire de défense min kɛra muru ko de kɛra aw ka dɔn baasiba ye min ye kabini 20 janvier 1961 min ye aw ka dɔn anw ma sɔn ka foyi kɛ n'u ye faransiw u ka sɔrɔda laban o bɔra an ka jamana kɔnɔ ala ni Modibo Keyita ka o discours la a ko k'an filɛ ka sira d'u ma bi u ka taa k'an jɛr'u kɔ ko n'an ma an cɛsiri k'an jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la k'an cɛsiri ko dunun kala ta ko jamana faso den jugu dɔ bɛna jamana in ta k'a d'u ma don n'a nataw la wallahi a y'a fɔ discours fɔlɔ min na n'a y'a kɛ a ka haramuya a ko jamana den jugu dɔ bɛna jamana in ta k'a di nanzara jugu ma tugun a banna an t'o tile la bi olu an m'o tile la olu tun ye donjan yelaw ye a den jugu bɛ yen donjan kuma fɔlɔw kun do koyi bon muru dɛ n k'an ka président fɛn fɛn bɛ yen dɔw de bɛ taa ni président ko k'a bɛ taa Faransi dɔrɔn dɔw bɛ taa dɔw fara ɲɔgɔn kan u bɛ wo ci président na u bɛ ka président ridiculiser o mɔgɔ b'an fɛ yan u y'a kɛ Amadu la olu bɛ sɛgɛn nin ka tila k'a kɛ IBK la u bɛ sɛgɛn nin bɛɛ la muru ni ala ka jɛ ye min ye jɛ de bɛ laban o Yusu min ye aw ka dɔn a y'a jira k'a fɔ président nin dan dɛmɛ wale minnu filɛ nin min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko n'an ma kɔlɔsi n'an ko tora nin cogo la ko jihadistes olu laban aw ka dɔn u bɛ taa attaquer fo Kayi o kuma aw ka dɔn an ka ko a ma cɛnin bɛ ko dɔn Kayi o ma kɛ ka ban Sinabef n'o tɛ François Hollande nana yɛrɛ sɔrɔ ko in cɛ ma Nicolas Sarkozy ale de ye layidu ta u ye ko a bɛ yen kɛ u ka jamana ye k'u ka Kadafi kɔ bila o Nicolas Sarkozy ni ala tun b'o ka fanga ci o da i ko nkɔyɔ dɛsɛ y'a sɔrɔ Mali tilala wala Hollande ye dɔɔnin kɛ o nka ale nan'a sɔrɔ a yɛrɛ sɔrɔ a ko kɔnɔ u dun yɛrɛ damaw tɛ ɲɔgɔn labila k'a bɛ Magadɔ kɔnɔ ko anw y'u denw de fa bɛna don Macron na sa o a to yen an b'a ka musokɔrɔba minɛ la fɛn min b'o kɔ dɛ o b'o sɔrɔ o gɛnfɛn bɛ k'o la o a ka musokɔrɔba minɛ la a ka musokɔrɔba hali n'a bɛ kɔrɔ ne bɛrɛ tɛ an ka tɛmɛ ni k'o ye
grand sœur do an tsika fama tantiu ay o ma ale nywana ni grand sœur de ale a penala che adna manaka faranta ka ndoro makoro ngoni msika fama tonto même suyi yangu anga gadidu anga go abara temenaye bro bi avocado ale ajara ka fo monsieur le président minye avocado na ko kani male teriye ikado awami esira do be anga na tema oni nyanja chego sila moroko majugula ma ko ka ki teriye moroko ikado be do fenja ma fe ko ni a hakli bala karan katla avocado minye degolier minye degolier avocado anga mo chele awakana minye de charola ire mami vo bro avocado ko min flane ko nye demelike ko anta ya fo yi fara haraka ka farasi kana bula sura suru be almangande wallahi ni ala chenna on te sa suru almani be fo franci abana ma fi éclairé chaidere abana kam bugo kono kele dula kata café mi Élysée la wallahi ani kati sigi Charles mi Tour Eiffel ko olaje kam boronci wala fulo moro mi degol ka discours mi ngera moro avocado no tabra ka boye ani on yimminge faransi ko faransi se ka on soro cogo chila mi avocado nyera la mi amadun ko olu ye ni lettre ci ka ko sugu bele jeleke ko nga bi avocado nyera la ko uka tien ko aye kedorse naga salo bide bawo an woni be minga unyeti ka komi irisu nu bina chugo ukana siwa ukana korea ukana japonais ukana ani turkiu amma go ben nundron de labi amadun ba kata français kata allemand ulu katoya sabu maliya ka yere ma khoronya ta jamana folo mi nya la ko do almaindu abenala che faraje la be abara jamana folo mi nya malika yere ma khoronya la ko do almaindu farafina wani mana ko nunu ngera akoko nte do macaroni fe nte do fali fe kuruna de aye asimu wele ka nyini nga nyela ale be fe ka nyede don wawe ko do na be ka ko kechugo muro wallahi makisale re Angela Merkel era tatodu nga ko yana kata ka ba nyini ka nyedon folo yana le kifli macaroni ngo o mimi fo ale ko ale bi dandigali ko e kata abana eche me macaroni be asimi wila tata for répondre asimi ngo kwata ambassadeur faransa ambassadeur répondre et puis anga ay jala de surasi do ma omne faransa do ma anamanga e be jala de juguma abana o te ga jugu galabu dama fe anga ancien président no ibe ka na nyogona nunu ni jonguna na nyogona nunu ni a fait olu de be sira faransi ya koyi nota an fana ɲɛɛlɛ la an ti sira bilen a ma fɔ ten ko kati taala de be jamari ɲɛ bilennen do ma fɔ wa mun jamari ko kuma kɛra an ka taa sugu la mun kati ko kuma de an ka taa sugu la ɲama ka taa sugu la ay ɲama ka fure kɛlɛ ko toro namu petro mama an b'u fɔ k'u waliɲuman dɔn kosɛbɛ an bɛ foli lase Dajugura Salma ma bɛ 200 jumɛn ayiwa an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn moro fasere i bɛ don a kɔnɔ n bɛ don ni ko n bɛ don ni 26 mars de ye 26 mars i ka dɔn Bukari Sangare ka tariku bi yan nin ye i ka dɔn muso yakubayalenba ye muso yakubayalenba min n'i ka dɔn k'a fɔ ko DT belebele jamanjan ala la a selen don a yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ a guriya bɛ taa kilo 100 bɔ ɲɔgɔn la awɔ muso selen don dɛ kɔni o sera fo k'o tɛmɛ 100 kilogrammes jɔkundama mètre 2 yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ ko dafalen de ye jɔkundama ye o kumana muso in i ka dɔn k'a fɔ k'a ni cɛ dɔ ye ɲɔgɔn dɔ ko sunkalo a bɛ kalo 9 bɔ ɲɔgɔn bɔ sunkalo ale kɔni i ka dɔn k'a fɔ jarabi ye mugufura da ale la i ka dɔn sunkalo yɛrɛ ye jateden dorogoba ye n'o i ka dɔn agent comptable ye a bɛ kɛ n yɛrɛ ye cakɛda dɔ la o kumana sunkalo ye ala minɛ ka ni muso kɔlenba ye ni ka i ka dɔn bɔ a nɔfɛ furu la a kɛra furu ye o kumana k'u ka furu a kɔni daminɛ kɛra damu dan ye jaja i ka dɔn k'a fɔ a bɛɛ ma sidɔn o kumana u taara u sigiyɔrɔ min u sigiyɔrɔ bɛnna Tomokɔrɔbugu ma k'a dɔn kalo 3 bɔɲɔngo u bɛɛ sigi la o kalo 3 o bɛɛ lajɛlen kɛra damu na i k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen kɛra ɲaladon na maa tɛ i k'a dɔn maa si tɛ si kɔrɔ dɔn fɔlɔ o kumana o kalo 3 nana dafa waati min kɔntabulu kɛ a nana jogo dɔ ye a ka furumuso kura la i k'a dɔn min kɛra balanakoya la jaja muso in balawu tɛ sunɔgɔ muso in a ko an bɛ cogo min a kɛlɛkɛcogo fana bɛ o cogo kelen na o kumana Yusu ko n'a ye cɛ in sɔrɔ tuma dɔ la n'a ye kutubɔ don a la a baliku bɛ ŋunan koyi fɛn min ye i ka dɔn nin muso ci ya
muso de bi cɛ ci muso kwalenba in cɛ kun t'o de dɔn a jogo la Azan Comptable n'a y'a wolo ni kutu bɔ ye f'a bɛ kunna k'a cɛ walo il faut k'a ɲɛ kɛ ale fana cɛ bɔ ye kojugu yɔrɔ dɔw la o tɛ yɔrɔ ko muso t'a saba cɛ ɲɛ kɔrɔ o bɛ kɛ olu ye diya ye saba ka tila ka na a nɛgɛ k'a bɛrɛ fo k'a dusu da a banna ko cɛ muso den tɛ barika olu denw tila ka na an k'u sago don ye o maaw de faamu o ye jarabi tɛgɛ da ɲɛ o maaw yɔrɔ kɔni faamu kosɛbɛ a dun fɔra ko cɛ muso den tɛ barika olu b'u cɛ wolo o den min bɛ sɔrɔ o wolo ni sen fɛ u tila ka na u sago don k'anw na yan a banna anw nun taw tɛ bugɔli kɛ dɛ an taw tɛ bugɔli kɛ f'an ka hakili jagabɔ dɛ a kan ka kɛ dɛ a banna a bɛ hakilila ko ni kun bɔ dɛ o kumana Yusu i k'a dɔn ko muso in a y'a jogo yira a cɛ la koyi i k'a dɔn cɛ a tɛ se ka segin kɔ tun ko cɛ in de nana cɔla senkun kan k'a kɛ i n'a fɔ nara ba o kumana fasiri kɛbaa ka fɔ don dɛ n'o tɛ ne ka kuma tɛ a kana na digi i fara si kɔnɛ na a banna correspondant ani Dawuda Magasa a kana digi la a sɛbɛnnen de don ten ko comme chèvre de Nara yɔrɔ o tɛ ne ka kuma ye o kumana Yusu ko cɛnin fasalen a senkun kan i n'a fɔ nara ba a dɔ la ko muso in a y'a bɔ sokɔnɔ wolonin na ka n'a kɛ kɛnɛmala ye du kɛnɛ tɛ to hali bɔlɔnfuranjɛ ni cɛ in kɔni ye k'a dɔn kelen da fila kan a b'a minɛ k'a tereke bɛɛ lajɛlen ɲɛna sigiɲɔgɔnw olu ye wuli ka jɔ kɛ sanga ni waati olu de bɛ ka cɛ in bɔ bolo la k'a dɔn muso in bi keleya fana o ye keleya dan ye wa o keleya ani a yɛrɛ ko an bɛ cogo min na i ko kaburula bananku muso in ko an bɛ fɔ k'a kɔtɔrɔ ma bɔ a gulongulonmugu ko n'i ye b'a fɔ ko cɛbakɔrɔ dɔ ta Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye cɛ ye filɛ ni galama mana ci ɲɔgɔn na wa a bɛ wuli k'i kɛ cɛ kan k'o ba de bɛ wolo hali ni cɛ y'i nisɔn goya n'o ma k'a nin dungana ko ye a tora la o don o kumana ko cɛ de tora ten sunkalo o kɛra plaisir ni aramataba ye a jɔrɔ bɛ na dɛ n'i kɔni sɔnna i jɔ kɛ ka aramataba ta kabi ɲɛni ngala hami ye minɛ dɛ Yusu dɛ fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ nin muso in ye a dɔ la ko sunkalo kɔni bɛ walo a tɛ fɛn fɔ sabu a tɛ s'a la o kumana ko sago tɛ sunkalo la su tɛ tile tɛ ko don min mana muso ja a bɛ sunkalo gɛn ka bɔ i k'a dɔn so kɔnɔ sunkalo bɛ taa si fanfan kɔrɔ n'o ye veranda ye o kumana Yusu ko sunkalo de tor'o la min y'u ka baarakɛla denni ye o bɛ si soni min kɔnɔ o ye sunkalo hinɛ minɛ koyi dutigi cɛkɔrɔba yɛrɛ bɛ si la fanfan kɔrɔ baarakɛden ko i k'a dɔn ko patron kitini da ne ka soni in kɔnɔ ne dayɔrɔ la ne na taa fanfan kɔrɔ sunkalo k'a ma so la fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye sunkalo hinɛ bonya kojugu baarakɛden la ko sunkalo ka don ale ka so kɔnɔ k'a k'i da ye ko fanfan kɔrɔ dali bɛnnen t'a la a bɛnnen t'a la dutigi mɔgɔ mana sɔrɔ a b'u tɔgɔ cɛ man ɲi dɛ a banna a cɛ man ɲi awɔ o kumana sunkalo a donna i k'a dɔn baaraden fɛ ka t'i da a y'o su latɛmɛ Yusu fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye sa a dɔ la ko sunkalo kɔni ta kɛra n'a ni muso karila ɲɔgɔn na bɛɛ n'a ma gɛn ka bila bɔlɔ kɔnɔ a b'a bila fanfan kɔrɔ sunkalo tor'o la o sili fana i k'a dɔn k'a fɔ a gɛn o gɛn ka bɔ kɛnɛma baarakɛden b'a ladon a fɛ yen nɔ i k'a dɔn k'i da yɔrɔ d'a ma o kumana sunkalo a nana deli nin na a tɔ yɛrɛ kɛra sa gɛnni tɛ fɛn kɛ sunkalo la tun a ka d'a yɛrɛ ja i k'a dɔn k'a fɔ o sili banbali min bɛ sen na dɛ kolokolo ɲɔgɔn na de bɛ deli sinsin o kumana Yusu deli sinsinna sunkalo ni baarakɛden ni ɲɔgɔn cɛ kolokolo ɲɔgɔn na ni deli ye dɛ bebe yan a ye dɛ bebe tɛ fɔlɔ dɛ i bɛ ɲɛ bila ba amour je t'aime bi fɛ I love you voilà a kɛra ten a banna o kumana ja joli bugubuguma jugu b'a bɛn nɛɛma ma sunkalo i k'a dɔn k'a fɔ a tora sili la a tɔ yɛrɛ kɛra sa ni sunkalo yɛrɛ bɛ fɛ ka bɔ ka taa si baarakɛla fɛ yen a bɛ muso dala ɲini ntalomaba ye maa min tun bɛ siran maa min ɲɛ n'i y'o ye k'i dala ɲini a dɔ la kɔrɔ b'o la o kumana ko sunkalo a mana muso dala ɲini a b'a sɔrɔ a muso b'a gɛn ka bɔ a bɛ taa si baarakɛla fɛ yen muso de nana sɔmi nin ko la don dɔ sa a y'i tugu ka i k'a dɔn sunkalo gɛn ka bɔ ka sɔrɔ ka sunkalo jɔjɔli ma jɔ sunkalo gɛn sunkalo don baarakɛla ka so kɔnɔ o kumana a kɛra i n'a fɔ olu sigi tun bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ olu sina k'u fereke ɲɔgɔn na ten a ko to bɛ kuma kɛrɛfɛ ani i k'a dɔn muso kwalenba in ka n'i jɔ da la a si ma kɔrɔya si ye baarakɛla wo sunkalo wo a ye nin bɛɛ lajɛlen tereke a don k'u ton da i ko kɔlɔ o kumana ko ja sunkalo baarakɛla tun kɛra muso filanan ye ko deuxième épouse a baara o kumana i k'a dɔn k'a fɔ dete a ye bugɔli min da sunkalo kan wa ayi maaw ɲɛna ko baarakɛla ta tiɲɛna bisa nka baarakɛla a ma foyi k'o la a m'a bila ka bɔ baara la a m'a gɛn a m'a kɔrɔfɔ nka a ye mun kɛ a m'a jogo dabila dɛ sunkalo bɛ wolo dɛ muso bɛ sunkalo wala a b'a wolo filɛ ni galama cira ɲɔgɔn na a bɛ kɛ sunkalo kan nka sisan sunkalo ti bɔ bilen dɛ sunkalo ti gɛn dɛ n'a ye sunkalo wolo a b'u si so datugu sunkalo la ale yɛrɛ bɛ taa si baarakɛla fɛ yen
Allah songolo tampone muso mai ne ala kana ni muso si ade cheshima ni ko ne ko dete ni kingo muso kingo na joba ro nyina batugulate mata do de ko dete ko ma yusu ikado ka fo ko aya tokesa na yusungolo wolo aklale ngo wolo la bu siso datugo sungolo dala yani sungolo kata si barakela fe ale de bita si barakela fe ayen ne ka fere sa o kuma na ko minye ka do sungolo ye abaka la jaba ko na ambe do ka ala ka nyumambo bakari sangare aka no place be ni anya bo 26 barsi ko no ga anga SOS lancer sungolo ye quoi violence faite aux hommes violence faite aux hommes un mari en détresse di alati SOS sungolo sengana akuntado ko ni mbala rota akuntido wallahi sungolo mseka marasado nyagara do senganda sa ita ya dai alin jaro be fo sungolo wallahi foli feve kadi che foli la kaku ala kanguna ja moro malini bank mondial ni nyanje kanya anteke no blas 7 no la minye avocado milliard kɛmɛ saba ani miliyari 10 ani 8 ana kungan 20 nin kɛra juma don ministre de l'économie et des finances Alfousseni Sano min ye ani Clara Anna de Souza directrice des opérations du groupe de Banque mondiale pour le Mali moro a ka dɔ a kɛnɛ kɔnɔna na sa min ye tɛgɛnɔ bila kɛra a ka dɔ sɛbɛnna sɛbɛn min a ka dɔ n'o bɛ tali kɛ 6e 7e 8e 9e min ye a ka dɔ o bɛnkan min n'an b'o wele ko accord ni tɛgɛnɔ bilar'o la an ni groupe Banque mondiale cɛ o bɛ t'i jɔ a ka dɔ miliyari 300 ani 10 ani 8 a n'a kunkan fɛn moro min ye a kun ti dɔwɛrɛ min ye ka dɛmɛ na don anw ka jamana ma sango ta covid-19 min bɛ yen o covid-19 sa moro a ka dɔn o bɛ t'i jɔ wari min kan ka t'o dafɛ o ye miliyari 29 n'a kunkan fɛn ye moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen o kɔni tɛna rattaché yɔrɔ la dɛ non primature ni fɛnɛ olu yelen tɛ tun olu yelen tɛ dɛ mais primature ni ministère des finances ou bien santé ay o banfula bɛɛ tɛ maa kelen kunna bi o tɛ maa kelen kunna moro min ye a ka dɔn fo o bɛ don covid-19 moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'o tɛmɛna ka bɔ yen tako filanan ye mun ye o ye a ka dɔn projet communautaire min bɛ yen fɛn min bɛ tali kɛ Sahel yɛrɛ lafiya ni lakana bɛ na cogo min na o bɛ t'i jɔ miliyari 56 n'a kunkan fɛn na moro anw bɛ tilancɛ sara tilancɛ bɛ kɛ juru ye an ma o la moro awa n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye yɔrɔ min bɛ yen moro n'u kɛn bɛ k'o bolokɔni ɲɛsin o ma o ye Liptako gourmand min ye Mali ni Burkina ni Côte d'Ivoire moro a bɛ k'a dɔn min ye nin yɔrɔ min filɛ nin moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a lajɛ olu bɛ se ka bila ba la cogo min yiriwa bɛ se ka na cogo min na moro a bɛ k'a dɔn nafolobugu miliyari 56 n'a kunkan fɛn o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye a bɛ k'a dɔn nin ye fɛnba ye fɛn min n'a bɛ tali kɛ a bɛ k'a dɔn an ka yɔrɔ kɔfɛlenw na sigida minnu bɛ yen ni kuranko gɛlɛya an bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ani sigida minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka dɔrɔko ɲɔgɔn na kuranko la moro a bɛ k'a dɔn bɛ tali kɛ Mauritanie Sénégal ani Côte d'Ivoire walasa a bɛ k'a dɔn kuran bɛ se ka cari cogo min na min ye a bɛ k'a lajɛ énergie min bɛ yen n'an b'o wele ko énergie renouvelable moro a bɛ k'a dɔn o ti dɔwɛrɛ tile bɛ kuran n'a ma sira min fɛ ale ni jilanti tɛ kelen o ni jilanti tɛ kelen dɛ fossile moro aw ka dɔn tɔgɔnɔ bila kɛra sɛbɛnna o bɛ t'i jɔ miliyari 30 a n'a kunkan fɛnna o bɛ tali kɛ mun na min ye aw ka dɔn Mali client min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ aw ka dɔn yɔrɔ minnu bɛ yen ni kuranko gɛlɛyalen don olu ma énergie renouvelable fo k'a kɛ aw ka dɔn 80 ninnu de bɛ se ka nin dɔn dɛ n tɛ mégawatt ya o ye belebele dɛ mégawatt 80 moro walasa kuran a bɛ se ka Bamako ani Sikaso moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a bɛ k'a dɔn miliyari 17 o bɛ tali kɛ fɛn minnu kan sɔrɔ minnu bɛ se ka kɛ sɔrɔbolo sɔrɔ ye an ka yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye cikɛ yɔrɔ ye n'olu kɔni a bɛ k'a dɔn n'olu dɔw mabɔlen don o bɛ tali kɛ a bɛ k'a dɔn Faba la Sikaso b'o la moro a bɛ k'a dɔn Kulukoro b'o la min ye Joyila b'o la Kucala b'o la Kajolo b'o la Kati b'o la ani Kangaba awɔ ala k'a kɛ fɔlen a banna o bɛ diya an ye dɛ
o yiriwa siraw bɛna muru k'a lajɛ fɛn minnu bɛ se ka kɛ a ka dɔn ninnu bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min na muru u ye nafolo mugu dɔ dati ye walasa yiriwa ni ɲinifɛn olu bɛ se ka sɔrɔ fɛn cogo min na nka nin bɛɛ lajɛlen a kɛra a ka dɔn ni maa min ka wuli ka jɔ ye o ye ministre de l'économie et des finances Alfuseni Sanu abana Abdulaye Dambele n'ale ka fasiri ye an y'a bɔ Focus kɔnɔ. Focus o kunnafoni a bɛ dansigi an ka bi laseliw la k'a dɔn dɔgɔkun daminɛ don fɛn min k'a dɔn dɔɔni o tɛ tɔtɔ ko la Yusu an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko kunnafoni minnu kun kamaro la ayiwa a bɛɛ tɛ se ka fɔ nka minnu sera ka k'u garisɛgɛ o de ye ninnu ye an bɛ sɔrɔ ka foli kɛ kanuba jamakulu bɛɛ lajɛlen ye an bɛ k'a dɔn a fɔ k'a dɔn empereur Bawule ye ko nos condoléances. Tɔgɔma miniji dɔwɛrɛ o Bernard Tapie o de tɔgɔ dara ale la ala ni a jɔyɔrɔ bɛɛ farikolo ɲɛnajɛ la cogo min o cɛ in fana tun bɛ ten Faransi o tumana ko empereur Bawule k'a ni ɲankuma fɛn min ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'u fo ka foli kɛ k'a dɔn kanuba jamakulu bɛɛ lajɛlen min ye k'a dɔn k'a fɔ an kanuba ba ye na ale bɛɛ k'a dɔn Manantali karamɔgɔ Araba Sibi lakɔli karamɔgɔ don a n'a furukɛ a n'u ka denbaya jɛmukan in ka d'u ye kosɛbɛ Yusu o ye k'a dɔn k'a fɔ an bɛ foli kɛ a ye nin sanga in na min ye k'a dɔn Konate yɛrɛ ye n'o ye Araba cɛ ye a ko Segu cɛkɔrɔbaw ye danga min don bakɔrɔnin kama k'a t'a to k'a ma foyi y'a la fo walahi a bɛɛ n'Ala cɛ u y'a kɛ dɛ ni Ala cɛ ma bɛ Mali juguya la walahi Segu cɛkɔrɔbaw ni Segu silamɛw bayi o tɛ Daraw ka dugu ye ani Sisolo ka dugu awɔ Konate y'a fɔ tan ni Fodekɛnɛw ka dugu ani Mangane Dawuda Mangane ninnu ka dugu don olu ye danga don dɛ awɔ Konate ko ten Araba cɛ ko ten ko olu ye danga cɛkɔrɔbaw ye danga min don ko makɔrɔni ma foyi y'a la fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka Samba Traoré fo Kita TP la an kanubaaba don n yɛrɛ to a ma foli ani tani ko lase an bɛ ɲama an ka cɛkɔrɔba fo y'a fo Kayi an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a ka dugawu k'an ye Moro n'o bɔra Kayi gouverneur Musa Bala Sumare ka taa se Ibrahima Sidi Sumare ale bɛ kati douane na Fode Kone min ye an kɔrɔkɛ don supporter numéro 1 min ye a ka dɔn Paris Saint-Germain Moro ka foli ani tani ko lase Mars Mare ma ale fana bɛ san gouverneur an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Ousmane Sangare ka foli lase ninnu bɛɛ lajɛlen ma. Yusu ni y'olu fo min ye k'a dɔn k'a fɔ Konate n'o ye k'a dɔn Kasum Konate ani a jɛɲɔgɔnw minnu bɛ Guinée équatoriale an ka foli b'u ye ka foli kɛ Congo Brazzaville ye n yɛrɛ den bɛ yen n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Jabi a n'a furumuso ye ka foli kɛ k'a dɔn k'a fɔ n yɛrɛ kɔrɔmuso ye n'o ye Fanta Sanogo ale filɛ Bangoni tournée la an ka foli b'a n'a ka denbaya bɛɛ ye Mamadu Jabi an ka foli b'a ye n'o ale kɔni seginna ka taa Faransi an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen nin sanga in na o tuma ka foli kɛ kanuba jamakulu bɛɛ lajɛlen ye Guinée équatoriale Congo Brazza Mozambique ka taa se k'a dɔn k'a fɔ min ye k'a dɔn Faransi Angleterre ka taa bila k'a dɔn États-Unis na ani Saudiya an lamɛnbaaw bɛ an yɛrɛ balimamuso bɛ yen n'o ye k'a dɔn Madame Fane Bintou Kante Saudiya la an ka foli b'a ye n'u ka denbaya bɛɛ lajɛlen an tɛ k'an bɛɛ da koyi bɛɛ tɛ se ka fo nka an yɛrɛ wolowolo terimuso an tɛ se k'an kɔ dɔw la dɛ Makebe Kani Burkina n'an m'a fɔ an tɛ wuli k'a fɔ k'a wale Makebe Ala ka kanu to o kumana an b'a fɔ k'a k'an bɛɛ ani ce a ka kulomajɔ ni ɲamada la merci baara ɲɛna Suya Kolɛtigiw